ako min ye docteur Umar Mariko ye wakari ko passeport away kado ko te abulo ako ne jatemine ke abe sanfla bo ambe dulu mena ko bi docteur Umar Mariko away kado ale nyamaye parti min be nangwa mako parti et solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance no ye away kado sadi wakari away kado Umar Mariko gelabe adala fabrikalo no ye juillet kalo en 2024 wala stratégie la min ye away kado Umar Mariko min fleni ne jatemine ke gela min ba dala o tidore passeport away kado o kurali ni gele o be adala wakar min ya away kado passeport kurali gele min flene no be docteur Umar Mariko dala wakar fasiri ke baya jira ka foko de kemme sawbe bi ko ne ta do abi komi yelma abiti jamme ko ministre min be no be affaires étrangères ani coopération internationale au ministre no ye Ablay Diop ye ka kemme ka o wele o ki chesri sindo ki bolodo yalsa alepse ka sebende alepse ko soro chugo wakar ni ajlaje tabri juillet kalo kletani kele 2024 Umar Mariko ya jira ka foko ale wulika joke ko nya nyini chugo bela jele na min yenga passeport min be no be away kado passeport ordinaire VIP bakar away kado alepse go soro chugo mina passeport VIP simple be ana ko ordinaire VIP fana o fana be ako kuma na sa ko wari mugo min be no kanga do dafe away kado wa muga ani wa woro bakar ka bo de ko fo ale o wari ale o verser ale tarak do ko ngelo ko fe ka bita ka passeport no fe on sila ku ya fa le nyana ko away kado ki ka passeport ko amaseka na an fe ko ate an ga niveau la na ka passeport ko ni be tableau minga abi na fo a bloquera yoro min ko ye away kado bamako ye ako de stratégie la min ye Umari barubado ako Umar Mariko ko away kado mo ko ni be ka le ville pande ka le la gushi ka ko sugu be da le ka ko ale tara away kado karfa do yoro la yoro min be na bu Côte d'Ivoire na bo ko fo kana soro ale dunka away kado hakew wakari olu bela jele dumbe ngala mana ko ba ko ako ale Umar Mariko ko akala be ministre wele ministre min be na be affaires étrangères no ko fo no Ablay Diop ye ka ki chesri ki jija ka ko sugu bela jele ke yalsa ale ka 7 wakari away kado no be passeport ko fo ale be ko ola soro chugo mina hakila jigina DT ako président min be no be away kado parti solidarité africaine pour le développement et l'indépendance no be sadi ko fo nyama no ye docteur Umar Mariko ye wakari away kado ale ni jamana marabaw wakari ko do no do nyana ko yi hakila na utima nyon soro away kado famia bali au chama mbade de be bali na do away kado uni nyanche ngere ni ala Umar Mariko away kado min ya anga forces armées maliennes ni groupe armées rebelles minumbe wakari Umar Mariko ananga mo ukelemte ka nyon famia o srafa o gole ngoy ako accord pour la paix min be no bolo no kero la 2025 et 2015 Umar Mariko ko ne hakila ka fo ko ite min se ka away kado ambo nin kele na bi ni accord interno e away kado accord d'Alger afrika ba ya jira ka fo min ya anga diplomatie nyama ba no be away kado Ablay Diop ko fo yalma abena wulika joke ki chesri Umar Mariko la nyini minu ngeno ya ka passport o se ka la soro chugomina ka soro away kado adumbi jamana koka yalma ay kemeka buli birbiri kemeka o dabo ko mana sa baru yalma anga ministry abena se ka wulika joke o sirafewa Umar Mariko min ni kiriti la mawbi nywana wati jambo ko mana na kera chugomina away kado Mariko ko ni bi yoro mi abina wati na ko ni away kado no aledo baru ko le gambo adati bana